Balimaw, aw ni ɲakuma. Bi n bɛ fɛ ka kuma aw fɛ min ko la, o ye den lamɔ ko ye, ni dɔw b'a fɔ ko den ladamu. Sani an ka taa ɲɛ o ko la, n bɛ fɛ an ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ ka bɔ Ala ka kuma la. O bɛ sɔrɔ Ntalenw sura 22 la, verset 6 ani sura 15, an ka o kalan. Denmisɛn kan ka sira min taama, i ka kalan o la, hali ni a kɔrɔla, a tɛna o bila. Hakilintanya sirilen bɛ denmisɛn dusukun na, nka kololi bere bɛ o mabɔ a la. I n'a fɔ an bɔra ka kalan Ala ka kuma la cogo min na, ko i ka denmisɛn kalan, a kan ka sira min taama, i ka kalan o la, hali ni a kɔrɔla, a tɛna o bila. Ko hakilitanya sirilen bɛ denmisɛn dusukun na, nka kololi bere bɛ o mabɔ a la. Ani an y'a kalan cogo min na ko an ka denmisɛn kalan, anw bɛ denmisɛn kalan cogo di? O k'a sɔrɔ bangebaa fila bɛn bɛ bangebaa filaw ni ɲɔgɔn cɛ, cɛ ni muso. Ni o kɛra, o b'a to an ka den ladamu ko bɛ nɔgɔya. Ni den b'a ye bangebaa fila bɛnnen don, o b'a to den ka ladamu cogo o bɛ nɔgɔya bangebaa fila bolo. An bɛ den kalan cogo di? Ala ka sira kan. An bɛ den kalan ka Ala ka sira jira a la, hali ni a kɔrɔla o la, o la a bɛ Ala sira dɔn. Ani ka den kalan mɔgɔ bonya la. Ni o kɛra, den bɛ sini a bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ɲuman ye, ani a bɛ mɔgɔ bonya dɔn. Ani an ka den kalan walisa k'a ka siniɲɛsigi jira a la. O bɛ kɛ cogo di? O bɛ kɛ depuis den fitinin ma. Ni den ye ko dɔ kɛ, an ka o jira a la. O bɛ jira den na cogo di? Kanuya. An b'a jira den, i ye nin kɛ, a ma ɲɛ, an ka o fɔ ni kanuya ye. Ni o kɛra, o b'a to den bɛ an ka kuma lamɛn. Nka kuma dɔw la, den bɛ fɛn dɔ kɛ, an bɛ pɛrɛn denw kunna. A bɛ se ka kɛ, a bɛ kɛ a teriw ɲɛna. Ni o kɛra, den bɛ tila ka muruti anw kama. Ani o cogo la, ni anw bɛ den kolo, an k'a wele kɛrɛfɛ ka kuma a fɛ ni kanuya ye. Ni an y'a fɔ a ye bi, ni a ma sɔn o ma, sini ni a ye ko wɛrɛ kɛ, an bɛ se k'a wele kɛrɛfɛ ka kololi bere jira a la. Ni o kɛra, a b'a dɔn ko a ye o ko min kɛ, o man ɲi. Ani o cogo la, den bɛ bangebaa fɛnɛ filɛ. N'i bɛ kuma fɔ den ye ko den kana nɛni kɛ, o k'a sɔrɔ e fana tɛ o kɛ. Nka ni den bɛ e ye ka nɛni kɛ, e b'a fɔ den ye ko nɛni man ɲi, nka e bɛ nɛni kɛ, den bɛ o mɛn e da la, a bɛ o fɛnɛ ladege kabi a fitinin ma. Ni a kɔrɔla, a bɛna kɛ o kɛba ye. Nka ni anw bɛ den kolo Ala sira kan ani ka den kalan ko ɲuman kan, ni den kɔrɔla, a bɛ taama ni o ye. Den bɛ a ka siniɲɛsigi bɛ ɲɛsigi depuis a fitinin ma. Depuis a fitinin ma, an kan ka den kalan Ala sira la ani mɔgɔ bonya la. Ni o kɛra, a ka sini latigɛ bɛ nɔgɔya a bolo, ani a bɛ kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲuman ye. O bɛɛ bɛ bɔ bangebaaw de la. Anw ka kɛcogo, o fɛnɛ b'a to den bɛ sira ɲuman ta. Nka ni bangebaa tɛ sira ɲuman kan, a ka gɛlɛn den fɛnɛ ka o sira ɲuman ta. Den bɛ bangebaaw filɛ kuma dɔw la, u ka kɛwalew la. O de kama an ka anw yɛrɛ kɔlɔsi walisa an ka taama cogo ɲuman la, ani an ka denw ka cogo ɲuman ta ka kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲuman ye. N kun bɛ fɛ ka min fɔ aw ye den ladamu ko la, o de ye nin ye. Ala ka duba aw ye.